Okay. <coughs> ok. Ok, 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 ok. Salam alekum, salam alekum, salam alekum. Ambalman mali yon. Amba ou fou, kou barka da. Ambalman keni, ou denge dwa. Marasi la, churi cher, cher. Ma yine ou fe, a ka ker tia man bla. A e ker tia man bla, a ka jem tia.

Chamanbe ka dekoun soro, chamanbe ka gelea soro, ou siki yorou la. Nouye gelea soro, ou siki yorou la. Iba, ya anga ambasad nan anga konsilou. Ou ka anga demen min la souman, a demen a ka souman, ou ben souvan, chamanbe te demen soro. Malien chamanbe ka tonyo kokan. Malien chamanbe ka problem soro kokan. Amen akana an dadou ou suje la. Donk, tonkwa rangi ou gani suje ka partaji. Paske amasadou wansera nivou do ma wakou djou ou djou ro la, konsila wakou djou ou djou ro la, wakou an mouni mouni ke, ni mali an gilea soro, mali an mana problem soro, amasadou wakou an kou demet demet choukou djou mena, dwa internasyonal yon mouni fo. Dwa internasyonal, sharia mime djiye djamana ou nin djamana, wera ou eski ya famou, kolou ka kolatke, ou sharia nou nou yon mouni fo. Aka kan, angan dadou ou dou la paske Mwen menoumètouk ala tchaman sèngen a tchaman yanina. Donk amen a ou suje de developè sa. Au nyen koro donk a yinnen do oufè. A ga partajè a ga fènga bè. A ga kèr tchaman bla. A ga jèm tchè. Nyon ro la. Mwen an a cherifoukè fò chèk tèmè. A idè la kabakou fò a ti. A la cherifoukè son. Kabakou fò a la fò a mi nan kèm pan apade. Mwen an a tensyon jabè ti. Kò di mi cherifoukè gandemurè. Sosan dujit. 68-03-03 Nyo wele basro O teme le ngo E kanga bele bele fo Nou eche pou la sanakane Bele bele dale me sekou La sanakane mwomye Amadou kou malide unan Domina an unan nan A kou kou malien jolite bon Tougo ne kou koymbana Kabiro kera odou ne kera koymbane Nye a ye fangan ye bisro Kase bima Mwodo ode sona eski ya famou ka ala dili fangajugo mwen mwen ankouna ou fangajugo mwen ammashiba ka dowaya donk nou la sanak kane foka ka mwadam mwen fok nou e abu wakar kamara nou ane ka se akaport parol nou nou ma nou e la sanak damele ka sa akakadri apreza ma eski ya famou a fene gaf foli be asidu ba donk nou teme len gwo e, an gaf foli abese mali ankelenge lenpe ma se shek sala ma Nouye Mouamad Abdoulaye Chouadou A Mwadi Nouye e, Sidi Mourboukan Nya Tagale Nouye Olu Dounye Anga foli belebelebe se Chek Sala e, Nale Dilika Ou ka reprezentayen pi Ambe wakati mkonna la Don Mwadou Goulente Doni Bagadou Mournaga Kouroshibine Anga foli belebelebe se Don Kamalian Kilingele Mpefu Nan Yenana Mintokoko Ou ka Aketou Beyan Don ame don an a sujya kon na la. Sujya te do re ni a taga le bi. An a bi sujya be tong rangi ou dekan. Paske tong rangi ou be an weli. Ko problem ou be ka usro a l'ekseryer. Mounon sigile men mali koka. Kadam ne akera Gaboyon. Akera Gine Ekwatorial yo. Esi yafoum. Akera Marokyo. Akera Dugutjama e Fransi nono. Ko tonga be problem ne be usro. Ou be degoun usro. Ou be difikilite usro. Bon, normalement, nous qui nous qui avons des problèmes, seront, des difficultés, seront, des débuts seront, nous ne la jamana nakoganala, jamais Jamana ni jamais nakonsila, ou lourd de kangana, ou demain. Bon, nous avons une diplomatie tragale. Nous avons une diplomatie agressive. La diplomatie minable ka a barré principe de réciprocité. Au principe yamouné, ni être dans le coronavirus, on ne va pas dans le niemmin kena mo la marie diplomatie avec baraka en mais oui sur le plan national mais sur le plan international malika ambassade munombe anga consulat munombe il faut que vous fana ka baraka ni au principe de ni mali et de gonsoro nae problème soro il faut que amasadou consulat ou ka wuli ka mali on demou ka wuli ka mali on topoto parce que ou bien au bara de la fo nga fin niata galaje et ni nationalité b'i bolo nasionalité kɔrɔ ye ko eta ka fanga k'a be boli jamanadenw ka jamana kɔnna la ma a be boli jamanadenw ka jamana ko kan fɛnɛ a l'esteriɛr du pays donk o de ye nationalité nafa ye eta ka yamariya be boli i kan a b'i proteje mali kɔnɔ wanii bɔra mali ko kan tan ke eta ka papiye b'i bolo eta kan ka i proteje donk ni maliya ye problɛm sɔrɔ ko kan ka degu sɔrɔ ko kan il faut ke eta kanaa dɛmɛ le la Et à part des métros du travers les ambassades, à travers les consulats, parce que n'importe un chamant t'agale. Par exemple, moi je ne vois les guinéen et côte d'ivoire, comme malien on veut de a un persécuté. Il y a un de problème dans soro, ma chamane, on va papier ko quoi gelé, à chamana, ni malien d'attirer, on va avoir problème sur, on va ces consulats les ambassades du mans, il va y avoir un kafou, on kafo, ko t'ayant au i b'a ye e ta ka dɛmɛ ten yen i l'a ye tan o ka dabila i l'a ye tan ambassadeur minu sigilen bɛ alixirere kɔnsilan minu sigilen bɛ alixirere u k'a dɔn ko ni kala ye maliyɛn kelen wagasi kala ka kari maliyɛn kelen kunsigi la u ka kan ka wuli ka wuli wuli malien. o maliyɛn dɛmɛ u ka kan ka wuli ka o maliyɛn tɔbɔtɔ u ka kan ka wuli est-ce que iye a faamu a ka dɔn ko maliyɛn o maliyɛn min ye degun sɔrɔ. Aka Me a cause d'un coup, et à jollier ma concorde. Il faut que Mali en garde Santikou et à la présence lui. Mais au cas où, attirer la mouche a un problème sur le côté l'énarre. Au cas où, est-ce qu'il y a vous, attirer la problème sur le côté Parce que ni en Mali, t'as galéré, ni Djangara, fangattement long. Il va au Mali en Tunisie. Quand Mali en Chaman, Tunis Kubla avion ono. Cana noué, au bas, calama, quoi, interdit le no droit international là. Le droit international interdit les expulsions massives. bɔ fɔ anbassadɛr de ko dɔ ne y'a ye sisan kou bɛ ka maliyɛn caman far ɲɔgɔ k ka maliyɛn caman kɛɲɔgɔn ka ku b'u labɔ jamana dɔ kɔnɔ ambasadɛrɛ ere bɛ wili ka se o jamana a afɛire étranjɛre ko ma i be t yirala kw bɛ ka minkɛ ko sɛ cntrare o drt internaional k dr internaional jɛletɛnepsi masveka mɔgɔ cɛdɔrɔka t n'uye abasad de ka kawli sky'ɔtmɔɔye jmanye n'a jmana ma anbassade ka mmɛ

ani jamanaw cɛla relation sur le plan internaional sen internationalu la ma réciprocité a ka kɛy'fɔmu hal ni magara maɛ niye ggsigi maliyɛ kelen kun a leeriɛr abasad ani konsilaw ka wili ko maliyɛ demɛ problɛm min y'a sɔrɔ o problm omnb ni abasadw dɛsɛra u ka etat maliyɛ wl ta miyɛ fnɛy abs ka pression minkɛ o jamana kan a travɛrs le ministère des afaires étranjère

binɛkɛra kan anbasade ka a ka proteksion diplomatike ka o akɔride esk y'a famu o maliyɛ ye o protektion diplmatike kɔr koron. o kɔr ye abasad manii da do a la o ye mali eta da doneya la donk ni mali eta da dona a la o ye pressionne o jamanaw ma donk o be regle sur le plan diplomatike nm baara kɛ ne n prnsipeye maliyɛ cman be tɔɛ maiyɛ cm be dgu sr ɛ bn bla kasowl instem jman k mɔgɔ caman b'an wele hali mɔgɔw b'u pilɛ marɔk la mɔgɔ caman b'an wele ilɛ ta an ka anbasade ninu ne ka baara kɛ u k'a dɔn koni maliyɛ problɛmu sɔrɔ o ye ambassadɛr ka baara de esek anbasade m' an ka sɔnɔgɔ anbasad k' an ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pur ko maliyɛ o ka bɔ o degun kɔnɔ n'a ma solisiyɔn sɔrɔ n'a kumana o jamana mɔgɔ fɛ a ma solusiɔn sɔrɔ a bɛ mali eta wele mali eta fɛnɛ bɛ kuma o jamana fɛ

Ibe kriz diplomatik wili jamana flan yon konjen. Ni malyen ma... Sari nan nga diplomasi mwa baraketi. An sou la matamare. Shin! An an mga mbou plenya takalè. Eskia fomou. Obe gyele ou soray. Obe dekoun soray. Ifo ke ambasadou deka wili ka ou deme. Kou djou ou djou rola. Ni malyen miye problem soray. Ou ka ou malyen eskia fomou. Ou ka topoto. Ou ka negè. Ou ka dobere la eskia fomou. Ou ka feres kou beke ka malyen nga problem ka wili ka bwaka. Nou yafo ouwe jamanan mi ngono, nou yafo ou jamanan mwawwe Nou mason, ouka eta bo akalama Eta yere ki dado ala Ile tan, ni problem ye malen soro Amasad kanas siki, akanas nongo, akawili ka mwawwe demen Kwa se men kakman, mwawwe ouwe anwwele Ou pou plen yoro baden, baden, baden e la E si avam, ali dofle ka marok fo Malen chaman mi plen Ouwe nou tara amasad oula, papye ou soro li Iba e ouwe geleay, e. iba e ouwe degweni

On oh, ni eta madou kokorou, ka ou demen nou e problem sorok ou proteje eta ere ki dadwala. Anye nan an yon kon negen, ame yeleman mingon, yeleman wakati, ma wakati masi ou lare. Yeleman wakati masi. Yeleman wakati masi. Ore la e fok e ni amasader ou beta, ou ga konse ou, ou beka ke diplomat ou ye. Ni amasader mi men nome. Ani konseye mounou mbe ta a beka ke diplomatouye, mounou mbe drwa internasyonal do, mounou mba do charyam mbe boul, jamana nyonjye, ni yonjen, ni malyen yon sro al etranje, ou malyen ka nga defan, defan choro djoumena, mounou mbe do, ifo ke oulou tigla, mounou deka bla, ambasadou la, oulou deka ke konseye. Men nan yon e ambasadou nominasyon ke, me fwega postou do di karsa maka demen, ou bien, esi avon karsa me fwega ka bon malyen la kata, yon mba drwo ro do la, nan yon e postou nominasyon ke, ouye malyen yon te la fweyarek.

La rapidite dan la jesyon di servis publik dan le zamasad. I fwo ke akatilya, i fwo ke sa swa rapid. Nou ma kamen mali kura mingwansou la matangal. Tungwara nye oubeka sengere. Nye atakale. Imane mwoko beka fembla, mwoko balako, do beka kongu brazabil fwo. Don akome o nivou de la, o de la nebe min fwo etay. Nabe mwoko ke amasadere, ake alake maye diplomatouta. Wa ake diplomatye, nyebe mounou na mounou nye leno. sir minnu tɛ u sigi ka ko l ka ko dɔ bintɔ ye jamanaden jamana ka k'u sigi ka o klyrɛ diplmat minu t kɛ minnu bɛ reaji o diplomatw de kaa ka ta i n' fɔ abdulay job ɲɔgɔn diplomatw ka olu bla mali abasadwla aol bla mali kɔnsilaw la dnk ni problɛmuw ye maliyɛ sɔrɔ tomatikma ria raika t mliyɛ dɛmɛ snmiɛ bɛkad kasol yɔrɔ cmana maliyɛw be cɛ kan kɛkly kan caman faraɲɔgɔn ka kaan kɛ koley kaan fili kana mali la alrske noo kɛra ambassadɛr u bɛ consul o kaa ka taa demande etat min y'a baara kɛ k'a fu ye ko expulsion masive ka jma farɲɔgɔ jamanaden dɔ k'u faraɲɔgɔ a kana k'u cɛ k'u bɔ i ka jamana kɔnɔ ki bena nu ye mali knna la anbassade ka a ka t yira ko intɛrdilen do drit international la m iabassadɛrfɛnɛka nnufɛnɛk an meme tamps consil e ambassadɛr k'a don ko ni maliyɛ poroblɛmu sɔrɔ ko droit international termu naa prɛncipe dɔ be konappel la protection diplomatike o protection diplomatike k'u kaan k'a layi ka o akɔride o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ etat yɛrɛ ka wuli ka o maliyɛ dɛmɛ etat ka wuli ka maliyɛ ka poroblɛmu kaa ka poroblɛmu ye donc eta ka wuli e maliyɛ min be A problem nati se ka rezo li E tak a ke afer diplomatike Jamana flan yon konche Paske ni kou kera afer diplomatike I baye a iregle libe nwa I baye a bise ka iregle alamiable I baye ka fote goun wili kado la Men nan kon kame malyen to O kiri bolo Beba don ka fote na kiri tora ka tke A daman di malyen na Nan tora ka mwoto ou bolo Anga nan yon konen ke jamana don jiki be tke Malikura la Ngo dobe wolelge souvan kouyere nnena Kwa eske oruye malyen Eske mali man yina woko, mali man ka yina woko, amasad moun mbe yifo ke woko ou djoro la. Ou kanas ki nan fura kou mali an kele problem soro, mali an fly problem soro, mali an sabay problem soro, etak a wuli kata. Par exemple, dobega Marok, dobega Marok bla komenter la. Par exemple, me ekzamp lou di ma, eske yave mou, dobega Marok bla komenter la. Ni mali an tura oubega degoun soro Marok, oubega problem soro. Amasader, abeta Marok, Ministre des Affaires étrangères.

En Mauritanie, nous en vertu du principe de réciprocité, Mali état à enfinir à l'aide, coupa situation va ressortir son gros problème qu'elle est à gagner chez Houma. Non problème qu'elle est à gagner jusqu'à situer Houma. Mounébna que, abuna fokanga na négociation na, angana siki gafola donc n' siki gafola benka problème ben réglé.

Paske amasader ni konsil be bla l'etranje akwen mounen. Mali an mounen be oube problem mounen soro. Oube degoun mounen soro. Kou ka problem nou ka degoun. Eski ya famou. Ka regle al eksider akadon. Kon Mali akli bula. Kon Mali mayina. Ote Mali konore. Kon men ko eta akli bula. Ko eta biko ka problem jere. Amasad. Ale ni konsil nou nou. A besi ki ode kama men. Ou bara tegake. Ni popilasyon. Ni toumarange ou tegase santi. Kon amasad ni konsil la oube ka ou bara tegake. Amen Mali courant men wa Mali coloré il faut que Mali ca boue il faut que Mali ca respecté donc ni mara citoyen malien avron automatiquement Mali état beka wuli ki joye joro la parce que président men Mali état boulot, Mali état pouvoir ba boulou jamana mi mononi Mali mega pouvoir même Mali boulot bouloka o jamana au pouvoir te doré a ita so la jamana ko enterbe Mali la o et eh, nous be ga au jamana la auka intérêt même malila anfana be commencé de ko intérêt menacer wodi réciprocité ni on continuera ko intérêt menacer ça moun ebena kafou, kafo buna kanana négociation na angana autour de la table de négociation autour de la table de discussion anga ki ka foke nia takalaje pour que solution mi se catastrophe pour que jamana flagna que incident diplomatique ibado jamana obe stran fin clémence de incident diplomatique par exemple ma exemple sur ni wara di awmatou ni

niy' takalay a lexteriɛr du mali be abassad minu kɔnɔn mgɔ maara maliyɛna aka dɔn k maara kiye kjugu kɛ a d k maara kulula ni magara maliyɛna a ka dɔn sky'afamu k niman kɔlɔsi mali bɛɛ de bna farɲɔgɔk jmnwɛrɛl a ka dɔn k maliyɛne ka gɛlɛ ni magara sitoyɛ amrikaa i situwa y amedigbe ni magara o la i b'a dɔn k'a fɔ si ko etat dɔ jɔlen bɛ u kɔ kɔrɔ ni magara situa y fransa la i b'a dɔn ko etat dɔ jɔlen bɛ u kɔ kɔrɔ il faut que a ka kɛ ni magara situa yamaliyen na il faut que a ka dɔn ko etat dɔ jɔlen bɛ u kɔ kɔrɔ ko ni ma o situa yamaliyen ye flabla, flasin, flakare, ka to yen k'i bɛ sɔn ka jamana fila bila ɲɔgɔn na i bɛ sɔn ka jamana fila se ɲɔgɔn ma i bɛ sɔn ka jamana fila kari � A la e, i ka kome i ka ambasade rou fe. A fwe kou, i fwo pa ke maleon nga toro a leksirier. Ni maleon yon problem minstro Abdoulaye Diop. Ko ambasade rou, ka wili kou o probleme regle. Ou ka wili kou o probleme gen yon kongankwe. Papye, kartin nina, dokumen administrativou. Ambasade la kastro li katile. I fwo pa ke jaspura jiki katike male kura la. Jaspura be male kura mejire de. Dabor a traver les ambasade. Paske ambasade ou de etakay reprezentasyoy. Ni ou lou organize la kanya.

Nan nga diplomasi ka fari an ni fransi chela la. I fok an nga diplomasi ka fari an an amasadu kon na la. Malyan moun mbe, nin brakeru ma, uskile me yorominan. Aka donka an nga diplomasi ka fari. Sono nan nga diplomasi fari ap dana mwali la. Oye fari an tokajye, wala yon me ka chenye de fawye. Eske woy. Oye fari an tokajye. Mwoy tron lendo libi. Mwoy tron lendo eske yavon gabo. Eswany. Sadi, mwoy mani wole yorow yorow. Iba e ka fokus sa bapa kwa. A be kou konon kon mali eta yina nou kon kon mali eta ou abandone kwa. Don, diplomasi ka laye. Ni oube amasader fe ven noume, wakadwa internasyonal wakanyi akadon. Amasad kena ke, sade amasad probleme fe noude, amasad man nga ke mwari sikleroy. Meta posu do di doma, eski ya fomou,

Ni man mwa sike mwa mwen mwen ofendo O kare anwa rapidite mwen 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 an A men mali kura mwen mwen alisa A man yon abo folore Eske pwaye, alisa a man yon abo Vala Donk Ni akil nadamadoni ne koumen anfe Kada au klokan esya famou A balmaken Ani au denge fe Amarasi lan jiri cher cher Donk Eta abdoulay djop kuma i ka anbasaberiw fɛ kuma i ka kɔnsiliw fɛ u ka maliyɛw defois al'exteriɛr siran ka kɛ maliyɛw yɛ bi kana kɛ maliyɛ ka ni jamana o jamana bina maliyɛ ka a l'ɛsteriɛr abdulayi job a yiri o la ko mali kura eskiy'a famu ko malikura ko ni ye min kɛ sari maliyɛ na ko malikura fɔnɔ ko mali b'a ta sira i la principe de réciprocité ni ye maliyɛ tɔɔrɔ al'esteriɛr

quand malion demain quand malion protégé, surtout la protection, protection est un problème Papi, il n'y a pas de problème. Protection est le problème. Protection est le problème. Voilà. Donc, Amenim salam alaikum.